أيوة الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أيوة أسلامي وأما فون إسلامي أفولكاي أو بركدا أو ولي مندو مالي كونو أني مالي كوفي أمبي بلد ليفو كدغو كبي كاني بفه jamana minnu kulo b'an sisan internet fɛ jamana bi wolonwula an ka foli ani waleɲumandɔn bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. mɔgɔ minnu bɛ an ka son partager k'u aimer k'u commander ani video ani radio minnu bɛ cachetu tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛw la an bɛ min kalama an tɛ min kalama an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. alhamdulillah an bɛ kalo min na n'o ye sunkalo ye, ale de ye hinɛ kalo ye, ale de ye makari kalo ye, ale de ye jurumu yafa kalo ye, ale de ye ɲɔgɔn minɛ kalo ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo. silamɛw a ye to an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka yafa ɲɔgɔn ma walasa an ka silamɛya ka dɛmɛ, walasa silamɛw kanu jigi sɛmɛ kafiriw la abada. o ti ɲɛ abada f'an k'an kɔfilɛ an baden silamɛ dɛsɛbaatɔw la, an baden silamɛ fantanw, silamɛ siyɔrɔntanw, silamɛ musontanw, an ka hakili t'u la, ka muso ɲini ka d'u ma an seko la, k'an jeno ka baara ko la. silamɛ minnu ka baaraw tiɲɛna ani minnu ye kalan kɛ n'u ma baara sɔrɔ an k'u dɛmɛ. silamɛya tɛ se ka dafa abada f'a k'a sɔrɔ ninnu dafalen b'an bolo. n'i ko mɔgɔ ma ko jɛnɛya dabila i bɛ fɛn dɔ de yira a la. ala y'an bɛɛ da ni nege ye. o tuma pour que ka jɛnɛya dabilali nɔgɔya silamɛ bolo i bɛ mun kɛ? i bɛ furu nɔgɔya ye. o tuma a ye to an ka ɲɔgɔn dɛmɛ furuko la. ni silamɛ min nana an den nɔfɛ furu la tant que silamɛ don, an yɛrɛw y'a dɔn silamɛ don, an ka furu nɔgɔya, an kana furu gɛlɛya walasa jɛnɛya ka dabila. anw bɛ mankan ci don o don ala ko jɛnɛya haramu ye, a kana kɛ, jɛnɛyakɛla bɛ jahanɛmɛ den. mais mɔgɔ min ye furu gɛlɛya jɛnɛyakɛla ka kusa o ye. mɔgɔ min y'i den commercer k'a banga a di silamɛw ma furu la ko baarako gɛlɛya kama, wali wariko gɛlɛya kama, walima duko gɛlɛya kama, walima ko loyer ko sozorobugu k'o furu tɛ furu si ma ye. e ba wolola sozorobugu la, e yɛrɛ wolola sozorobugu la, wa n'i bɛ farati i bɛ sa sozorobugu la. mɔgɔ o mɔgɔ jɛna n'i ko i den tɛ di mɔgɔ ma k'a bɛ loyer la, a tigi bɛ sa loyer kɔnɔ. o ye tiɲɛ tɛ dɛ. silamɛw to an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka yafa ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn minɛ, ka ɲɔgɔn bɛrɛ ka ɲɔgɔn taarɛ. ni min y'a jigi kɛ min ye min na an k'o dɛmɛ o la, ɲumanya sira kan, laadiriya sira kan, danaya sira kan, hɔrɔnya sira kan. an yɛrɛw filɛ an bɛ wajulu la don o don ko sɔnyani ye haramu ye. mais mɔgɔ min ko n ye silamɛ ye, a tilala kalan la a ma baara sɔrɔ, a ma mɔgɔ sɔrɔ min b'a dɛmɛ baara la. bon baara t'a bolo, wari t'a bolo, cogoya t'a bolo, est ce que o ka n tɛ sɔnyani kɛ o bɛ laban wa? nka ne bɛ min fɔ, ne m'a fɔ a tɛ laban, n m'a fɔ a bɛ laban, ne ye question posé de. nka min b'a dɛmɛ ka n tɛ sɔnyani kɛ waleya o ye baara de ye. a ye to an ka silamɛw dɛmɛ baara kɛli la. silamɛ caman bɛ yen baara nege b'u la, n kun ma sɔn. gɛlɛya b'u la, ɲani b'u kan, degun b'u kan, tɔɔrɔ b'u kan. bon an ka jamana ye silamɛ jamana ye, an yɛrɛ ko ten. mais pourquoi silamɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ min fɔ, silamɛ ye hinɛ min fɔ, silamɛ ye makari min fɔ, silamɛ ye yafa min fɔ, munna an t'o kɛ ɲɔgɔn ɲɛ bi tiɲɛ kan? ni min ka furu daminɛna, n'a fɔra ko furu nafolo ye joli ye, ko 70,000, 50,000, 40,000, 30,000, 20,000, nin bɛɛ ka gɛlɛn. n'an y'a nɔgɔya o bɛ mun k'an na de? diɲɛ cɛko gɛlɛn in na, a furuko gɛlɛn in na, n'i sera ka mɔgɔ sɔrɔ min b'i den ta, a bɛ se k'i den balo, a bɛ s'i den kɔrɔ, silamɛ danbetigi hɔrɔn kamalen don, munna i t'a nɔgɔya k'a d'a ma fo k'o commercer?
هو بيدرو وبيورو مسكلي بموقع دو وبيدرو بلا وته أباترا فهم ما يشم هو كوتولا ده وهي فهو بمن داكو دو وكنا مغو يدي كفرنا بلو درم دينغلي دبتا جاري بخنا فوني دي أدي ما يكادو بوتما نانوا إسلامي أنغا فيدو تو نانوا إسلامي أنغا فيدو كنيما يلا أني لادريا لا أني دنيا لا أني كلي يلا ولا سانغ إسلامي كبس كاملو ibalma mana fiye ko mutu samu ko bi fa hanga furu sire ni do furna bule ni wa hage nyi wa biso soro ato e wa mugaye ko wa biduru onna men dama kashila ikandeme anga bisilla be mu bode wati ga gele sizande halo do ne rabba kono chena otuma ogiri gara giru nanake otuma do ne faga dengo manyana bo ogiri giru kara otuma do anga avion ni pana onana bifero ka otuma karata nana kawni batra kan wallahi otuma ni ibalma sella ni fiye saw wale ko fa akore atrige wore nana ko sella wore obu dodro navigi donga ko maru ne barja pato fa mako mummebi aga musugo inge atarabo marja shagada ni nafa o kadani ko lu ko wabiduru ngufu ka ta chenzi anana ko wari warbe ngunda nda dama o bekla ge jo navigi bekla ge jo tukuni ha jo da ha manga nde bogo nga abbe be nyon zoro fitirla lan ko fa aw be jarme de abe hay to nga nyon de men na islam anga hina nyona anga magari nyona anga yafa nyoma anga nyom bere kanyon tare no mami fara islam ya ka to bola ala kire min na fa kutuba la bala karangala nyana odinde akwa kado mogo minga kusani be awla ko e mogo mana sirala ni kabarani make ko Ethiopie jomso ni nunu jomso munu Ethiopie jomso fima nunu no lu sirana ni ko ko bune kureshi wi minum bana ala ibado ko islam ya ala danani ala israeli mais anga jamana bebe dina ko togo de la anga jamana bebe ala ko togo de la anga jamana bebe misri ko togo de la mais hina tanga jamana diuna magartu jamana diuna misri bloqué le wahina tamas e ka flaban anga koloji tigi nunu tigi be so kono ko maru ni banana bana galara docteur ye ordonnance sebe ko ni ala che fura min di fura je ya sebe ko iya besa ka ba imakene ya itoran dola biti ci muru tege nu ya cici wari to ni mi ku ba be mine ka ba ijala ibi sarasa ibi sado mi ba soro foi ti bulobule I konda bani ni jeni mi bibule ya befe muru ya be umma jamana bisa ga mara galo ka katatawa jamana bisa ga mara nyo sugo nyimi katawa jamana bisa ga mara bebe dabbari do julla o kanwa ni e famo da dele dro koro ku banga bon ni fana muru manga sumane alhamdulillah falla o koro ku bangu zunga o mandanye la sa o ke uyange bolo ni ande famo ga kana kanta muru ba kanta bot ma ay to anga la janga do poslamani famaya te fengli islamani muriya te fengli poslame ala dana ko fe ki kle ki jogo nya islamia bi bay mal islamo ay to anga nyomne ala de ya nyina be kan nga nyomna nga ya fa nyoma nga hine nyona anga magari nyona politiki hine ba ko ga dala ni maganga ko almanu hine bali tallah hine tit wa ababla kono nya fo mi saka ga mo bi wor toro ka akuru ga bla posho kono ala tafa akode ni ministre blakata fan siriye arjina piede na ye ministre aya nafakati ala ka jonmo wi maintenant e ga ta bani garo de bani mana ka doro furga batiki do be wuli ni fugulani aw fi sabilillah almum bi nyonga da wuli ga warim na mo blo ko fi sabilillah anga shushi mo deme ajati mina de furga tiki kelenda ka ta furga ko abina fo poshi tula wallahi nga poshi bana de billahi biya ngo poshi biya de abelebele ba mais olu de bi yela ni fulani mo go bolo kamene o war mi na re bi biye bulu do bla kere poshi la mo nyata la me ala jabana kanem zone ya alhamdulillah shusu mo ay fi tabillahi kay wa kale ro ko ke gadame
وانا نجي من اي اري بوش لا على بالله يدنا تو بجار ما بالله بقت من قلنا ما لا قلنا من لا لا اي من يدان فن بك يدا على لا من نير بك نتل تورنا في مو ميد الله بلي ما مالدون اي تنغ نيوم ne anga yafa nyoma anga hine nyona chegana munu mamfura la anga muso nyini ka duma muso gana munu mamfura la anga chanyini wiye pour que jene ka dabla no karanga nyini be bisoro momi boka fulike malduna ka dugo ke be jamana la ka lafiya jamana la ka kishi ala ka ambalo herela ala ka amfatu herela dina chere mi ala ka ambla siraka namla la kala ka ambalo ka minun te barala ala ka barako no ga papier ko ala ka no ga ambade mun me Italie ani France Espagne Allemagne ni papier ko gele abula min ko ku ala ka papier ko no ga ka barako no ga ambade mun me kasola Malta aywa ani Libye ani France ni roro la ame min kalama Dubai ame ala de la ko nyumambo ambade do fana wele ga ku be Morocco ni Espagne ni wanja ni wati na gele abu kan yani buka kanga dugo ku ye karangare na songolo la amba ku ambade do fana dugo ni na be ko dengo hamibu la ko sobe am dugo ku ye ala ka no ya ambade do fana dugo ni ko jine bo musula wa jine am dugo gala ka jine bo ula ala ka na mo yala jine joto la de am dugo gala ka kene ya nala sona dugo fon fenyin na besera babi ke fana inshallah wa andale mala dugo beti mine mo bulu no kara bi ka alai nga maba chama mimine do fana dugo ni karanga ni na ku mangene fargam bula bulu fe be fir la ka ba am dugo ku yala ka kene asawatan ni ala kana ni lisan islam ala ka deme kafir ala ka nagashi ala ka ansa ko kan jamana bi wolo flamin globana sisa direct la ala ka here kanu be ala ka here kanu be malde fawo fa ve ya rabbi ala ka here kanu be ala kanu be kishi ala kanu be taka kira bu yakama sallallahu rasulullah o ko namore abal make kunwa ana dinga ali sangare kambe sungolo kletan woroma nala sana le 11 juin 2017 mon be boka fulika mogola kadgo ku ye sungolo barka mayna nala sana inshallah ka ni fa hal bi ka wajulu lam no kara famu chama mi soro diina na ani fara ani fencha mo ni fo islamia ki chamana ni lamene kara famu bi soro ala ka famu dam ala ka mbalo cheka mi duwo ni islam fo ka duwo kenyere mo be duwo la inshallah ala ka mbe sago kan Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم الولازم سلطانك أصل ولي الدين الذي هو اسمة أمرك أصل ولي الدنيا الذي فيها معاشي أصل ولي الآخرة الذي فيها معاشي واجعل الحياة زيارة للنبي الكريم واجعل الموت راحة للنبي السليم صل سبحان ربك رب العزة ما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.